kunnafoni lajɛbagaw an b'aw fo danti foli min na bi an b'a ka émission mandi sanfɛ n'o ye baro kɛnɛ ye émission ye min labɛnnen don Mali kunnafoni fɛ walasa k'aw ladɔnniya aw ka artistes ka vie kan an'u ka carrière musicale o hukumu kɔnɔna na an ka wele sera artiste dɔ ma artiste min don aw bɛɛ lajɛlen b'a dɔn mais comme mɛ dan ye mɛn tigila ye an bɛ kuma d'a yɛrɛ ma a yɛrɛ b'a yɛrɛ présenter an na ani ka a bɔyɔrɔw fɔ an ɲɛna comme an bɛ sankura fana kɔnɔna na an bɛ dugawu kɛ ala ka sankura hɛrɛ caya ala ka 2021 ala ka ja kosɛbɛ kosɛbɛ ala k'an kisi coronavirus ma alsa an la ne ba nse anula n se k'i présenter an filɛbagaw la ok a diyara n ye n bɛ bɛɛ lajɛlen fo an filɛbaga n'an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo nin wagati na ka Mali kunnafoni jama bɛɛ lajɛlen fo dante foli min na i y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ fɔlɔ 2021 min nalen filɛ ala ka kɛ san hɛrɛ ye ala k'an kisi ni bana jugu ma ala ka bɛn nati Mali kɔnɔ ala k'an bɛɛ lakana ya rabi o tɛmɛlen kɔfɛ ne ye Awa Sila ye ka bɔ Kayi mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ɲɔgɔnmɛra a bɛ Yelimani fɛ ne ye garankɛden ye fayanfan bayanfan ne mabɔden ye ne fa ye Musa Sila ye ne ba ye Diko Bokum ye fila mabɔ don filaw b'a fɔ ma ko mabɔ fila ɲamakala donc ne de yɛrɛ ye Awa Sila ye ka bɔ olu la ka bɔ Kayi mara la Yelimani ka bɔ Yelimani mara la Ɲɔgɔnmɛra awɔ ne garankɛ mais ala ye bamanan dɔnkili de don n garizɛgɛla dɔɔni dɔɔni mais bamanan dɔnkili de da ok Awa Sila nam an bɛ se ka dɔn musique yɛrɛ diyara ye comme i yɛrɛ ko i bɔra i ye garankɛ de musique yɛrɛ diyara ye cogo di se ka da don la ka dɔɔni ɲɛfɔ an ye ok n tɔgɔma ye ɲininka o la o diyara n ye trop fɛn bɛɛ ye dakan de ye n'ala ye fɛn bɛɛ latigɛ jɔnni kunna i bɛ ko de n'o tɛ ne bɔra ɲamakalaso mais ɲamakalaso minnu don ne fa ma micro ta ne ba ma micro ta ne fa ma dɔnkili da a ma kuma kɛ ne fa ka baara bɛnna furu dilan de ma ne bamuso ka baara bɛnna kɔɲɔkɔrɔ sigi ma u si tɛ kumakɛla ye mais dakan ka kɔrɔ ni jɔn ye ne yɛrɛ ye étude de kɛ fɔlɔ ne ye école de kɛ donc école kɔnɔna na musique de tun ka di n ye trop depuis fana ala ma chance ba di yan école la parce que n ye bac kɛ k'a kɛ n m'a sɔrɔ jusque 3 fois o y'a sɔrɔ n bɛ ka musique n bɛ dɔnkiliw da écolesow la écoledenw bɛ wele u ka worotila ni fɛnw na par fini yɛrɛ nana ye i b'a sɔrɔ n dakan tɛ kalan na musique de bɛ sɔn ka kɛ n ma hɛrɛ ye n'o tɛ an ka so mɔgɔ tɛ dɔnkili da ne buruju kɔ n'a ɲɛ mɔgɔ si tɛ dɔnkili da donc a diyara ne de ye ne y'a kɛ depuis somɔgɔw bɛ nɛni depuis n fa bɛ n gɛn fo bi alhamdulilayi tout le monde m'a soutenu musique kɔnɔna na e ka idole ye jɔn ye jɔn de diyara ye bon n tɔgɔma n'i ye ɲininka o la Mali artiste bɛɛ ka di ne ye Mali dɔnkilidala bɛɛ mais ne ka base kɛra bamanan dɔnkili de donc n kɔrɔw bɛ yen nɔ n ba jatew bɛ yen nɔ Bamakɔ bamanan dɔnkilidala bɛɛ ne bɛ ni min ka dɔnkili diyara ne dɔrɔn ne b'a san n b'a kɛ radio na depuis radio cassette ko bɛ sen na n b'a lamɛn n bɛ baara kɛ ten tɔ e m'a ye mais n nana n kɔrɔw sɔrɔ a la n ye n baw sɔrɔ a la tel que Anu Bebe Kulubali ye tel que Umu Demba Kuyate olu de kɛra n kɔrɔw ye bamanan musique genre kɔnɔna na n tugura minnu kɔ ni minnu ye tile filaw kɛ u bɛ n bilasira i m'a faamu ne Wurika kɔnɔna ninnu ainsi de suite Bamakɔ bamanan dɔnkilidala bɛɛ bɛɛ ye n kɔrɔw ye o bɛɛ ka musique ka di ne ni fɛn fɛn ni bɛ bâche yɛrɛ kɔrɔ n bɛ se ka sumu sigi fo k'a ban ni olu ka dɔnkiliw de ye ok maintenant Awa Sila an bɛ fɛ ka min dɔn an n'an filɛbagaw depuis Awa Sila i ko i tun bɛ dɔnkili da i tun bɛ taa écoleso ninnu na rotila yɔrɔ la maintenant la première fois où i ye micro minɛ i ye dɔnkili min da fɔlɔ an bɛ fɛ k'o de mɛn an bɛ fɛ i k'o da a capella ni dɔɔni k'an ye plateau in sanfɛ n tɔgɔma Joli ne ye dɔnkili da daminɛ ne tun bɛ ka daminɛ ni jeli dɔnkili kɛrɛnkɛrɛnnen la Babani Kɔnɛ ka dɔnkili ye yamario ne sasira jugu sago bana de bi mɔgɔ ɲɛ don mɔgɔ la alama sira fɔlɔ sɔn sijani kɛnɛya la famina yarabi ye yamario ne lasira bana jugu de bi mɔgɔ ɲɛ don o mɔgɔ la ne dɔnkili da daminɛ ni Babani ka ni dɔnkili la ne kun taara dɔnkilikɛlaw la ne tun bɛ ninnu de da wari di ne ma depuis ne mɔlen a k'a minɛ fo ne b'a minɛ
mais après ka tila kana don bamanan dɔnkili yɛrɛ kɔnɔ o sɔrɔla n kɔrɔmuso fɛ mu Demba Kuyate awɔ n'ale tun ye dɔnkiliw da ale cɛ tun bɛ guitare fɔ n'a kun ye dɔnkiliw da dɔrɔn n'u ye min kɛ studio la bi dɔrɔn cɛ bɛ na dɔrɔn an bɛɛ tun bɛ tilen ɲɔgɔn kan cɛ bɛ na ni dɔnkili kana di ne ma ko ne k'a écouter ne b'a écouter bi sini n'an taara sumankɛyɔrɔ la u b'a micro di ne ma a y'a da cogo min na studio la ne bɛ segin k'a ka da ten walayi bamanan dɔnkili nana donna ten tɔ ka n ka vie yɛrɛ ka ɲɛsin ale yɛrɛ ma siɲɛ kelen o diyara i ye voilà ok d'accord donc n nan'o kɛ n ka préféré an bɛ don min na ko bi album joli de bɛ Awa Sila bolo bon n tɔgɔma ye ɲininkali o diyara n ye kojugu ala ma album bɔ latigɛ anw ye fɔlɔ an ye single kɔni kɛ caman caman fasaw b'a la tel que fasaw t'a la tellement que ladilikanw b'a la fana album ko kɔni b'a sara kan j'ai presque fini mais a ma bɔ fɔlɔ donc ma dɔn ni ani kɔnɔna 2021 in na inchallah a bɛ bɔ n'ala sɔnna ok an b'o o kɔnɔ o surprise o tɛ yan n'ala sɔnna ma Awa Sila mun yɛrɛ de ka di Awa Sila ye diɲɛlatigɛ in kɔnɔna na de fɛn min ka di ne ye ayiwa kɛnɛya ye fɔlɔ kɛnɛya n'ala ye kɛnɛya di jɔn ma i b'i sago bɛɛ sɔrɔ o ye kɛnɛya ye kɛnɛya quoi ni kɛnɛya kɔnɔ fɛn bɛɛ bɛ kɛnɛya kɔnɔ mun de man di Awa ye bon ne tɛ fɛn min yɛrɛ fɛ o de ye i b'a dɔn Bamakɔ yɛrɛ sigilen don koni dɔ kan bɛ an bɛ ɲɔgɔn ye dɔrɔn ka koni dɔ ta k'a nɔrɔ ɲɔgɔn na donc ne yɛrɛ filɛ ni tana yɛrɛ ye fɛn min ye ne ma fɛn min k'i la ne ma fɛn min kɛ ka nkalon ta ka da ne na o man di Awa ye non n'i y'o kɛ ne na dɔrɔn ne bɛ yɔrɔ dɔn ne t'a dɔn yɔrɔ bɛɛ n'i ka ko ni fɛn min dar'i la ko n'i sɔn tɛ k'a t'i tɔɔrɔ mais a kana da i la fana quoi ne t'i sɔn fɛn min ma ne tɛ fɛn min kɛ diɲɛlatigɛ kɔnɔ n'i y'a ta k'a narama k'a da ne na dɔrɔn o ka gun ni diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ ye ok Awa an y'o faamuyali sɔrɔ l'o la e ko single de b'i bolo pour le moment maintenant single i bɛ se k'an rappeler i ka single joli de b'i bolo hali n'i ma se k'a nombre fɔ i bɛ se ka juste 3 fois an ye quoi il y a pas de souci single bɛ n bolo tel que n ka morceau fɔlɔ-fɔlɔ n ye morceau fɔlɔ-fɔlɔ min kɛ Bamakɔ yan ka bamanan dɔnkili da ka single kɛ n'a ye mun kɛra single ye fo n ye trophée t'a la Africa Blue la o ye bamanan dɔnkili ye Jarabi Janyeba jama jɔnbɛni di ɲɛba jɔnbɛni di ɲɛba Jarabi tɛ tolo fɛn ye jama jɔnbɛni di ɲɛba animatrice na di ɲɛba jɔnbɛni di ɲɛba kamela manina di ɲɛba jɔnbɛni di ɲɛba technicien na di ɲɛba donsa ala bɛmɛni di ɲɛba titana na ma wele ne kanubalu ma wele titana na ma wele ne di ɲɛɲɔgɔn ma wele samana na bɛ lampani tugu ka taa n da seri kɔrɔ yan fan jama o k'o tun ye n ka dɔnkili fɔlɔ ye o kuma e bɛ ka ɲaga ayi e ka dan sira la o tun ye n ka fɛnkɛ bamanan dɔnkili single fɔlɔ ye après n ye tunga kɛ après n ye fila dɔnkili da n bamuso ye fila ye donc n bɛ n débrouiller fila kana ɔdɔn cɛli na fulibɔ dɔn cɛli fulibɛ mali fulibɔ dɔn cɛli ɔdɔn cɛli na fulibɛ dɔn cɛli fulibɛ mɔti ɔdɔn cɛli na fulibɛ dɔn cɛli fulibɛ ɲɔrɔ fulibɛ dɔn cali n ye fila dɔnkili fana da o si tɛ fasa ye après n ye tunga da parce que wagati dɔ la mouvement dɔ créé an ka Mali kɔnɔ ko mouvement dɔ yɛrɛ patrie ye mɔgɔ minnu gɛnna ka bɔ kɔfɛ ka na Mali la muso dɔ y'a sigi n'o ye n yɛrɛ mama ye tanti Djebunja ye ka fara association Vision Nouvelle kan n dɔnnen don ni association bɛ Bamakɔ yan u y'o kɛ u ye wele n y'o morceau fana kɛ au nom de Tunkaranke mɔgɔ minnu bɛ Tunkara an ka jeunes minnu bɛ kɔfɛ u ka na Mali la u ka na baara b'an faso la n y'o fana dɔnkili da donc kɛrɛnkɛrɛnnenya la n dɔnna ni dɔnkili min yɛrɛ ye kosɛbɛ o de ye Jarabi ye après Jarabi n ye jeli dɔnkili dɔw fana da n jatigikɛ la ni bɛɛ bɛ n dɔn n'o de Vision Nouvelle président n taara Africa show kɛ n'a tɔgɔ ye a don su kama trophée dira n ma parce que mɔgɔ min ye Africa show kɛ a wagati i n'a fɔ i siɲɛ fɔlɔ ka na émission kɛ mɔgɔ t'i dɔn mais i ka se ka salle fa ka jama labɔ donc o trophée de révélation 2018 la u y'o di yan Africa Blue la e ma faamuya donc olu n'a ɲɔgɔnna caman fasa damadɔni bɛ n bolo sisan fana n ye dɔnkili da au nom de la paix Mali kɛlɛko in na n ye dɔnkili dɔ da sisan n yɛrɛ b'a clip ko la a ma ban fɔlɔ e ma faamuya mais i bɛ ka mun kɔnɔ n'i ma nin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛ album ye n'Ala sɔnna a ma dɔɔni dɔɔni don o de y'a to n ko n b'a kan n ma tila kosɛbɛ mais n b'a kan dɔɔni dɔɔni mais Jarabi Jarabi ko in de bɛ Bamakɔ dɛ surtout sini ye 31 a filɛ nin ye sa dɛ mais Jarabi an bɛ tila ka segin a kan yɔrɔ ayiwa
ame sega kan iba da ni awa Traoré dron to ko quoi kana na mo shi no me fen ko fe tanto technicien ni to fa dare olu ko to olu bolo bala na la sonama. OK awa comme ami kata émission question en profondeur là ami fera do ika projet o ejuma ni ala na ka na o ika temeni bela jeli kan tukuni awa fika muni ke bon to koma o kadi nyoko jugo na projet fm mi folo nya fo kuma damne na kene ya ka gele ni fembe na la kene dia ka shidia musique kono ni fen soro do na natala akadi nye ala ma sedi menuma joni beni da kanedo ni nye duru soro akadi nye fenti munumbulo nga sabado ma nyere ka flado surtout anga demsenu orphelin munu bauta na demsenala munu fauta na demsenala chaman ka vika gele donc lu nyokona do soro ku lado ku deme fala ka dadu fanama o de ne ka lanyine yere na la sona maduna natala ala ka sedi awasilama kasika ni projet bele ba réaliser amina ya rabbi ala ko do men amina ya rabbi sisa ame fera na ni question doy ni question ni kadinere parce que avec de la ni quoi awa mali musique ko be chugo mna be ba do abika ta rythme mna maintenant artiste ni ñon chala la ni ñon chala rivalité ni ngos na c'est un peu trop dit quoi et c'est quand la délicate du me dit ani quel est ton regard face à ça quoi OK to ma yeni ni ngalo jaranye yani nga o jabi folo ma fo artiste yere te se ki yere ke fo yeni kanu bagate tel que jeli te se ka yere ke fo yena ka fante donc pourquoi tant de rivalité ni yeni nga artiste te rivalité lo jatibu de bikake ani horo ah bon awo ni ni nga ne bo fo parce que muna aw de be fendi awma ni aw ye anya stra doka aw de kanga an wele ka fa ka sebe ga ninke ni mandine tani sra fe mo ko mdu me fendi man abi na fa na ya fe tani sra fe ibe to ka ko effectivement mais jatiki munu bi ye ibe ka sra jugu tama nous te tla ki wele ki la de faut ki to encourager donc jatuku de be ka ke et puis un artiste demsonu fa nga laje nga segi kunu dambe ma kunu nyama kalama kuma manogona ni afa ni mado chelebe do musura ni dona mo komna ka ya fama anga la janga sigi kunu dambe la ni ngo kunu dambe kunu artiste tu me dongli deda kam mo blasra jelu tu me dongli deda kam mo blasra ni yedumi ye ni be bembalia bi ibi dongli da dukono mo ko manu sigi be misiki na me abu so hakilla obi sigi ko mais an sisanga donglu de kala ka dukono na kormatike loke anga musique de be ke ka kare kono kormatike loke ni chemi na musomande anga dongli le ba tie ni mo me na ko musomande ni mo na balma madi anga donglu de be ka ka chene ke sisa ne ba la nyoko na chama anga laje dongli dai chien artiste ti mo ko boy chugula jiliati mo ko boy chugula I wola dumi kono ka soro tabia mo ko du kono toujours be ka baraka ni ka kuno tabia parce que ambe kuno tabia bla ka tugo bi jien ko andu metlani mbela metanda comme si foi make voilà kana nshini jien fara tugo amina be do wude kenini nyokona artiste demson nyokona je demson ala ka family ko nyuma ndama ya rabbi ala ka andeme ala kana na kuma bwanda mi mango ya mokoyi ala kana fembwana femi mbato na kasabe chimoko nuna amina ya rabbi OK awasila oui ni family soro lola ya rabbi ala ka mali artiste ala ku do dakele fe amina ya rabbi amina koroka korodo dogonu ka dogonu do abana amina ame fesi sa ika tunga intai o akapela kai amplaka sigana jarabi balima oyo tunga manyi ayeto anga nyogon ladi nebita fo mali de uye tunga bima ke fure balima oyo tunga manyi ayeto anga nyogon ladi nebita bo faso de uye tunga bima ke fure nebita bo mali de uye tunga bima ke fure shiora jogo koni be tunga la tunga bima ke fure nebita bo faso de uye tunga bima ke fure konyani jogo koni be tunga la tunga bima ke fure balima uyo tunga manyi ayeto anga nyogon ladi nebita bo mali de uye tunga bima ke fure Oyanga tunga ye awo voilà njara
an bɛ tunkarankew bɛɛ fo ni wagati na ka ne yɛrɛ balimaw fo ala ye ne fa den bɛɛ lajɛlen sigiyɔrɔ bɛɛ Europe ma tunkarankew Paris Espagne kan balima bɛɛ lajɛlen fo ni wagati na tunkaranke bɛɛ lajɛlen n kanubaga fɛn fɛn bɛ Europe ka bɛɛ fo ni wagati na o bɛɛ lajɛlen b'a mɛn awa an tɛ to ten bi ko bi kɔni an bɛ émission in heure de janya parce que sankura ko an bɛɛ bɛ ka espérer 2021 ka ja tama n'Ala sɔnna a bɛ ja ok awa depuis e ye dɔnkilida daminɛ fo kana se bi ma fo ni plateau in sanfɛ e ye gɛlɛya jumɛn de sɔrɔ a la ok n tɔgɔma ye ɲininka o la o diyara n ye jɛnatigɛ ko o ko gɛlɛya b'a la nɔgɔya b'a la tel que n y'a fɔ n bɔra ɲamakalaso la mɔgɔ ma dɔnkili da n kelen dɔnkili da o ye gɛlɛya fanba yɔrɔ ye parce que je n'avais personne dans la famille pour me soutenir i bɛ dɔnkili da fa bɛ bere ta a b'i gɛn n'i taara i ka dɔnkilinu na n'i nana i bɛ nɛni donc depuis ye gɛlɛya bɛ yen quoi k'o kɛ tɔrɔkɔ la fo ka na jatigiw sɔrɔ donc n ye gɛlɛya caman sɔrɔ denmisɛnniya kɔnɔ musique ta fan fɛ parce que mɔgɔ si tun tɛ dɔnkili da famille na n kelen kɔ donc o yɔrɔ gɛlɛya fanba ani hali bi fana an bɛ jatigiw ni dɛmɛbagaw ɲinina ka dɔ fara kow kan hali bi ka taa fɛ yarabi ala k'o kɛ amina yarabi sisan maintenant i ko nɔgɔyaw bɛ yen alhamdulillah alhamdulillah n bɛ ala fo ka barikada n ye nɔgɔya sɔrɔ parce que jɛnatigɛ ko o ko n'i y'a kɛ ni ala ye ni mɔgɔ ɲuman bɛ sira kunna dɔrɔn a diya di la o ye nɔgɔya belebeleba ye ne ye dɔnkili daminɛ n y'a f'i ye cogo min na n y'a daminɛ ekɔliso ni fɛnw na ka na jatigiw sɔrɔ ka n dɛmɛ studio-tigiw ka n dɛmɛ bɔ a sakɔ ka n ka dɔnkili fɔlɔ ni fɛnw kɛ donc ka tila o bɛɛ la ka tila ka na jatigi di yan min ye n ko Bamakɔ ka n jɛ ka ɲɛ bɔ n na n'o ye n ka association vision nouvelle o bɛ Lafiyabugu yan e yɛrɛ ka association de don association ne ta tɛ ne jatigikɛ min ye ne ko n'o ye Malali de Alu Tarawele ale de ka association de nouvelle vision ale de ka association don donc e fana tu fais partie de la ne ye association in artiste de association in sigira ne tun t'a kɔnɔ a sigi wagati mais a sigilen kɔfɛ ne donna a kɔnɔ ala ni n kɔrɔkɛ Salifu yɛrɛ sababu ne donna association in kɔnɔ ne fana kɛra association mɔgɔw ye ne lancer ne fana ye association lancer donc parce que u ye ne bila ka télé ni fɛnw kɛ au nom de l'association donc ne kɛra association artiste nouvelle vision ok an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen n bɛɛ lajɛlen b'a mɛn wa président de Alu Tarawele c'est un malien qui réside en Guinée Conakry ale de kɛra a ɲɛmɔgɔ ye donc ale de ye n ta k'an ko n kasira fɛn fɛn nɔfɛ micro la quoi san ma caman kɛ mais u y'a bɛɛ di yan miliyɔn sɔrɔla la mobili 1 2 sɔrɔla la avion bio sɔrɔla la sanu sɔrɔla la contrat kɛra a kɔnɔ donc association mɔgɔw de ye ne ka point fort yɛrɛ ye Bamakɔ yan olu de ye fɛn bɛɛ kɛ ne n'o ye nouvelle vision ni yɔrɔ na an b'u bɛɛ lajɛlen fo u ka président fo Guinée a n'a ka denbaya u bɛɛ lajɛlen b'a mɛn maintenant an bɛ don min na ko bi an tɛ se ka émission in kun cɛ ka sɔrɔ an ma nin yɔrɔnin fɔ quoi coronavirus ko bɛ cogo di aw artistes bolo coronavirus bana in kɔnɔ a n'an bɛ fɛn min kama a k'i jija a ka taa dɛ bari bana in n'an bɛ fɛn min na hali ka da artistes ka kɔɲɔ n'u ka denkuliw jɔra bana in nacogo man ɲɛ bana in man ɲɛ an bɛ dugawu de kɛ nin coronavirus ko in a bɔra don min na a ka segin a ka taa nin tɛ anw tɛ nin spectaclew jɔra maaw ka ko dumaniw jɔra ou bien ka kow kɛ jeli bɛ dɔnkili da n'a da ye n'a fɔra ko k'a da siri ka kasine don nun ni da la anw dun bɛ dɔnkili da ni da de nun bɛ fiɲɛ sama coronavirus in kunna a ka taa an bɛ dugawu de kɛ ala ka nin bana in fiɲɛ ka bɔ an kunna coronavirus a fɔra cogo min na an ka mesures de barrière ta an ka bolodi ɲɔgɔnnaw dabila an ka sumusumuliw dabila an ka 1 mètre don an ni ɲɔgɔn cɛ n'a fɔra cogo min na an k'a kɛ ten a ka ca ala fɛ n'an y'a kɛ ten tɔ an bɛ kisi bana in ma n'ala sɔnna ma amina ya rabbi amina ala ko dɔn minɛ an bɛ ka se émission kuncɛyɔrɔ la Awa Sila e yɛrɛ bɛ fɛ ka conseil min di i ka faniw ma ani i bɛ fɛ ka folikan minnu di i ka faniw ni jatigiw bɛɛ lajɛlen ma micro b'i bolo ok o diyara n ye ni min ka fanisi club mɔgɔw fo ni yɔrɔ na fanisi club sigilen min tɔgɔ la Awa Sila ka présidente kɛ Adamu Jawo ye madame Kebe m'an n'an ka jama bɛɛ lajɛlen fo k'an jatigiw fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan mɔgɔ o mɔgɔ de bɛ ni Awa Sila ka di ye ne b'i fo
se foyi tɛ ne kanubagaw remercier ko dongo don se foyi tɛ ne barika dali ko dongo don bari ne tɛ se ka n yɛrɛ kɛ foyi ye ni kanubagaw tɛ u bɛ finiw di u bɛ wariw di u bɛ jelisɔn bazɛnw di u bɛ jɛnatigɛ fɛn bɛɛ d'an ma donc an tɛ se ka n yɛrɛ kɛ foyi ye ni kanubagaw tɛ n b'u fo k'u wale ɲuman dɔn kosɛbɛ kosɛbɛ. u bɛɛ lajɛlen b'a mɛn maintenant an tɛna kun cɛ ka sɔrɔ an b'an ka dɔnkili mandi. E b'a fɔ ko jarabi o ma Mali ka lapin mun dara e m'o ɲininkali kɛ o dɔnkili man diya e ye dɛ o ma diya e ye awa jarabi ko in dun. Lapin an ka lapin da ka sɔrɔ jarabi ta. N'o tɛ a ko ni ne bɛ sɔn ka kɛlɛ kɛ dɛ ne ka lapin duman bɛ o da. Malidenw yo na duman cɛsiri fasoba Maliba Mali bɛ tilana iye o tɛ na Mali jɔ dongo don ɲɛmɔgɔ dɔgɔya o tɛ na Mali jɔ dongo don mabaneni o tɛ na faso jɔ Malidenw an ka fara ɲɔgɔn kan woyo an tun ye tamasere ɲuman ye kunun n'an tɛ bi la kunu tile la ni tamasere bɛ ɲini laadiriya ni danbeya la i bɛna Mali n'an ka dumunikɛ bɛ Mali la an ye kelenya bɛ Mali la Maliyɛn cɛman don woyo Maliyɛn bɛɛ tɛ Malidenw yo na duman cɛsiri an fasoba Maliba Mali bɛ tilana o tun ye lapin ye k'a lase Maliyɛn denw ma an ka fara ɲɔgɔn kan an ka kɛ kelen an de b'an ka Mali dilan an de b'an ka Mali tiɲɛ yarabi Ala k'an bɛn n'a dilanlen amina yarabi o ma jarabi ko in sisan awa kana tigɛ sira la dɛ a bɛɛ da a mana diya ne bi bamanandenw tanu jɔn bɛ ni diya ɲɛba n'a ye diya ne bi marakadenw tanu a mana diya ne bi giyankadenw tanu jɔn bɛ ni diya ɲɛ n'a ye diya ne bi gafure awa tanu jɔn bɛ ni diya ɲɛba jɔn bɛ ni diya ɲɛba ani matisi na diya ɲɛ ko do sa gafure awa ba diya ɲɛ k'olu kɛ a ta kaɲi ten n'o tɛ awa bɛ biyan dɛ an ka kaɲi ten awa sila i nana an ka wele jaabi o diyara n ye kosɛbɛ kosɛbɛ émission diyara se ka comme i ka foli kan labanw kɛ an bɛna émission clôturer ou bien ladilikan kuma wɛrɛ b'i bolo ka fɔ. Ayi foyi wɛrɛ tɛ ne bolo juste k'an jatigiw ka kuku k'u la dɔrɔn ka bɛɛ lajɛlen fɔ dɔrɔn ko i jɔdɔ tuɲa i jɔdɔ kɛ Bamako jatigilu a y'aw ma batama sanu ni sira tɛ kelen ye ngo bi Bamako kɔnɔ yan jalisɔn wari bi Bamako fɛ u bɔ di ne ma caman caman soyo Mamadiya Mankɛnɛ ne bi jatigilu barika la baba kuma da tɛ lagare da Mali dongo don jatigilu heure bɛɛ jatigilu minute bɛɛ jatigilu u ye gafure awa sɔ bonya caman caman n da sera jatigi min ma ani n da ma se min ma gafure awa ka foli baw bɛɛ bolo ka Mali kunnafoni jamalu barika da a y'a barika bonya la bonya kɛbali tɛ bonya diya dɔn mabatama kunnafoni ba mabatama wari bɛ jatigi fɛ jalisɔn wari bɛ jatigi fɛ u b'o di ne ma caman caman Mali kunnafoni dantaw la. Merci Ayred Mali kunnafoni bi 100 millions caman caman bala n'Ala sɔnna ma an balima Mali kunnafoni lajɛbagaw on bɔra ka Awa Sila lamɛn a bɔra k'a ka projet fɔ an ɲɛna an bɛ 2021 min na an bɛ dugawu kɛ ya Rabbi Ala ka ni 2021 ja an na amina ya Rabbi Ala ka 2021 ja amin Ala ka kisi bana jugu in tɔɔrɔ ma amina ya Rabbi amina tama an b'a fɔ o ye a k'anw bɛn diɲɛ waati wɛrɛ